Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèlew ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An b'a fɔ Joliba Jabarani filɛbaw bɛɛ lajɛlen ani Joliba FM lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma, u k'u bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Ayiwa, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sɔgɔmada in na, Amadu Jalo ale tɛ kɛnɛ kan, aw ne de bɛna kuma kunnafoni gafew kumana fɛn minnu kan jamana kɔnɔ kow la. O ma kɛ dɔwɛrɛ la, o kɛra ka kɛɲɛ ni bi don yɛrɛ kɛcogoya ye. N'o ye 31 juillet 31 juillet ale bɛ bɛn don ma don min na n'o bɛ farafinna musow kofɔ diɲɛ kɔnɔ, journée internationale de la femme africaine n'u b'a fɔ a ma ko JIFA. O hukumu kɔnɔna la komi musow fɛnɛ u cɛsirilen don fɛn caman na, o hukumu kɔnɔna la an bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan walasa ka baara kɛ, walasa ka kunnafoni gafew lajɛ ɲɔgɔn fɛ. U ye minnu fɔ ka kunnafoni dɔw di o nasira kan. O la hali bi an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan Joliba sanfɛ. O la sisan an bɛna taa ni kunnafoni fɔlɔ min ye. Kunnafoni dɔ bɛ yen nin wagati ninnu na o kɛlen don ka yɔrɔw minɛ kosɛbɛ. Mali kɔnɔna la farafinna an bɛ se k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la. Ka d'a kan kunnafoni sow ni kunnafoni gafew kumana kan kosɛbɛ. O kunnafoni bɛ lakana ko kuma de ko fɔ. Ko sayin na Mali finitigilakaw a yirala k'a fɔ ko u ye wulikajɔ baara dɔw kɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ. O kunnafoni kɛlen don ka yɔrɔw minɛ kosɛbɛ. Kunnafoni gafe min n'an bɛna kuma n'o ye o ye le soir. An bɛna daminɛ ni le soir fɛnɛ kumana kan. Ale y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ka kɛlɛ fanga bonyanen don kosɛbɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ. Ko a bɛ yira k'a fɔ nin y'a tile dama dama ye Mali finitigilakaw wulila ka baara kɛ yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko Adrar des Ifogas. Ko u ye Infarakta talen kɔfɛ faamaw k'u y'u ɲɛsin Tinzawatène ma, yɔrɔ min filɛ nin ye n'a bɛ Mali ani Algérie furancɛ la. O baara in kɛra hukumu kɔnɔna la o ye bamacimaw kɛlɛli de ye. Ko Mali finitigilakaw u y'u ka baaraw fanga kologirinya ni sanfɛkɛlɛw b'o la. O hukumu kɔnɔna la u ye avion suguya caman de ta walasa ka nin baara in kɛ. Ko état-major yɛrɛ ka fɔ la ko nin baara in u y'a kɛ baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la u ni Burkina Faso u n'olu de jɛra ka nin baara in kɛ. A kɛra Confédération de l'AES mɔgɔw ka confédération baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la. Ko avion sugu minnu taara walasa ka baara in kɛ, drone b'a la walasa ka kɔlɔsili kɛ. Olu bɛ kɔlɔsili kɛ su ani tile walasa ka ja ani kunnafoniw lase an ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka baara hukumu kɔnɔna la. Ko ka kɛ ni drone ninnu ka baara ye min ye banbanci kuluw ye u y'olu dɔw ye, ani fɛnɛ u kan ka baara min kɛ ka ɲɛsin o ma u y'o baaraw kɛ. Ko ka fara o kan avion suguya wɛrɛw b'u bolo u ye minnu fɛnɛ tun bɛ baara la nin yɔrɔ in na. Olu fɛnɛ y'u ka baara kɛ walasa ka dankari kɛ jugu la. O kɛra sababu ye ka u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ. Nin kɛlɛ in hukumu kɔnɔna la min bɛ ka kɛ Infaraka ni Tinzawatène. Ko jaw fɛ u ye minnu sɔrɔ satellite fɛ. Mali finitigilakaw ko u y'u ka baara fanga sinsin kosɛbɛ walasa u ka se ka don Tinzawatène ka taa kɛlɛkɛla minnu bɛ yen nɔ ka ban walasa ka taa dɛmɛ don u ma ani fɛnɛ ka dankari kɛ juguw la.
ka fara avion kan chariw fɛnɛ kun b'a la walasa cogo min na hali bi u bɛ se ka dankari kɛ juguw la ko ni kɛlɛ minnu filɛ nin n'a kɛra duguma ko ani fɛnɛ n'u ye dɛmɛ sɔrɔ sanfɛ kɛlɛ mɔgɔw fɛ ni avion ye ani fɛnɛ u ye kɛlɛkɛminɛn minnu dɔw ta u b'a fɔ olu ma ko misilu ko olu de taara nin baara hukumu kɔnɔna la walasa ka dankari kɛ juguw la ko hali bi baaraw bɛ sen na wa kuma o kuma dɔ de bɛ ka fara a fanga kan ko dɔ bɛ ka fara baara in fanga kan Tizawaten k'o tɛ dɔ wɛrɛ yira dɛ o bɛ Mali finitigilakaw ka cɛsiri de kofɔ walasa ka dankari kɛ banbacikuluw la ko baaraw bɛ ka labɛn ani sanfɛkɛlaw fɛnɛ bɛ ka kɛ droniw bɛ ka ta ani kɛlɛ fɛnɛ bɛ ka kɛ dugumala la ko nin bɛɛ de walasa ka Mali finitigilakaw ka fanga yira fanga min b'a a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka kɛlɛw kɛ hali ni kɛlɛ ninnu koɲɛw ka gɛlɛn ka da kan ni banbancimaw de bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ ninnu koɲɛ ka gɛlɛn nka hali bi olu bɛ ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ ka dankari kɛ juguw la ko cɛsiribaaraw bɛ sen na hali bi nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa mɔgɔ minnu bɛ yen jamanaden minnu bɛ yen u fana bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ u ka taa ni ka segin u n'u ka baaraw la faamaw cɛsirilen bɛ o ko la kosɛbɛ ko nka u bɛ hakilinajigi kɛ ko accident dɔ kɛra kasara dɔ kɛra yɔrɔ kofɔlen in na o kɛra u ka baara daminɛw la wagati min na u wulila k'u ɲɛsin Tizawaten ma kasara in ka a bɛ faamaw ka hélicoptère dɔ de kofɔ ni o tiɲɛna o kɛra Kidali ka da kan a jiginna cogo min na u teliyara a jiginna duguma joona ko balilen hukumu kɔnɔna la atterrissage d'urgence o ko u b'o kunnafoni lase mɔgɔw ma ko o kasara in yɛrɛ jateminɛna a wulilen kɔfɛ a ma mɛn u ye fiɲɛ in jateminɛ o hukumu kɔnɔna la avion in u y'a la jigin duguma joona ko hélico in ko a tiɲɛna tiɲɛni kɛra a la fiɲɛw kɛra a la ko nka n'i ma to a ko la a jigintɔ la a ma kɛ sababu ye ka mɔgɔ bɔnɛ a nin na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ hélico in kɔnɔ ko fɛn m'olu yɛrɛ sɔrɔ ko nka k'u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw dayɛlɛ walasa k'a dɔn mun yɛrɛ de nana ni nin kasara in ye baara in hukumu kɔnɔna la état-major général des armées n'o ye finitigilakaw ka ɲɛmasoba ye ko a b'a yira k'a fɔ ko jama ka basigilen to ko faamaw n'o ye Mali finitigilakaw ye k'u bɛ ka u ka cɛsiri baaraw kɛ hali bi walasa min ye mɔgɔw ka lakana ani mɔgɔw bolofɛnw ka lakana Mali jamana fan bɛɛ kan o kow bɛ se ka to sen na cogo min na o baaraw bɛ se ka sabati ko kunnafoni labanw na u b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw wulila walasa ka taa dɛmɛ don an ka Mali kɛlɛkɛcɛ ninnu ma minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka banbancimaw kɛlɛ nin tun ye kunnafoni ye lakana nasira kan kunnafoni min n'a bɛ Mali finitigilakaw ka baaraw kofɔ Infarak ani Tizawaten yɔrɔw la nin wagati laban ninnu na kunnafoni min an y'a tɔmɔ ka bɔ kunnafoni gafe kɔnɔ n'o ye le soir ye aw bonya b'a la. Kuma daminɛ na an y'a yira k'a fɔ ko ni finitigilakaw ka nin baara min bɛ sen na o de kuma bɛ dugu kɔnɔ kosɛbɛ bi an bɛ taa n'o ye hali bi nin ye colonel Sulemani Danbele n'ale bɛ finitigilakaw ka kunnafoni ko ɲɛmaya la ale ye kumaɲɔgɔnya dɔ kɛ jamana jabaraninso fɛ a ye kuma minnu fɔ faamaw ka nin wulikajɔ baara in ka Infarak ani Tizawaten an bɛna o dɔw lase aw ma a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ayiwa niw tora a ko la ani fɛnɛ bolominɛnw fɛnɛ tiɲɛna baarakɛminɛnw tiɲɛna hakilina jiginna k'a bɛ yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw faamaw u ye wulikajɔ baaraw daminɛ kabi juillet kalo tile 19 san 2024 jamana basigili ko hukumu kɔnɔna la wulikajɔ baara in k'a bɛ ka kɛ Infarak ani Tizawaten
Kidal kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la ko u ni banbancimaw kun karila ɲɔgɔn na. A ye nin kuma in fɔ kuma hukumu kɔnɔna la a ye min di jamana jabarani soba kan. O hukumu kɔnɔna la DIRPA ɲɛma n'o ye finitigilakaw ka kunnafoniko ɲɛmaaba ye colonel major Sulemani Danbele a ye kunnafoni walawalalen dɔw di faamaw ka nin wulikajɔ in kan. Ko faamaw kun bɛ u ka baara de la, jamana baara n'o ye ka jamana basigi ani ka jamanadenw lakana. Ko o hukumu de kɔnɔna la minnu bɛ yala yala ka yɔrɔw jateminɛ n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ b'a cogoya la walima n'a t'a cogoya la n'o b'a fɔ a ma ko patrouille de routine o baaraw de kun bɛ sen na. A kɛra Kidal k'u tɛmɛna Infarak fɛ Bugeysa u tɛmɛn'o fɛnɛ fɛ fo Tinzawatène. Ko o hukumu kɔnɔna de la u ni banbancimaw kun karila ɲɔgɔn na. Colonel major a ye nin de fɔ. A ye hakilinajigi fɛnɛ kɛ ko faamaw kun b'u ka nin baara in na kabiri juillet kalo tile 19 san 2024 Kidal. Ko u taara Infarak u bɔlen yen nɔ u ye yen tigiya minɛ. Ko o kɔfɛ u y'u kunda Bugeysa kan. Ko Bugeysa de kɔfɛ u y'u ɲɛsin Tinzawatène ma. Ko Tinzawatène fanfɛla de la o yɔrɔ de la banbancimaw wulila ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin u ma. Ko o hukumu kɔnɔna la faamaw u y'u cɛsiri cogo la fo banbancima ninnu yɛrɛ kun bolila. Nka u kɛlen ka boli u taara mun de kɛ u ye weleweleda bila ka ɲɛsin banbancimaw wɛrɛ ma ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la jamana wɛrɛw la ko sous-région kɔnɔna u ye wele bila olu de ma. Sinon kunnafoni b'a yira k'a fɔ kun fɔlɔ minnu kun y'u ɲɛsin faamaw ma faamaw ye sɛbɛya sɔrɔ olu seginna ka taa mɔgɔ wɛrɛw de ɲini ka fara u yɛrɛ kan. Ko yɔrɔ in kɛcogoya kosɔn kuluw ani fɛɛrɛ minnu tigɛra olu kɛcogoya kosɔn u ka faamaw ka laɲini kun ye min ye u ma se ka o ɲɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la. K'o kɛra sababu ye niw tora ko in dafɛ ani bolominɛw tiɲɛna. DIRPA ɲɛmaa ye nin de fɔ. A ye a yira k'a fɔ ko nin baara min filɛ nin ye ko a bɛ sen na hali bi. Ko ka d'a kan min ye Mali finitigilakaw ye k'u tɛna segin kɔ abada. Olu bɛ taa ɲɛ de kuma bɛɛ. Ka d'a kan u cɛsirilen de don walasa ka banbancima ninnu kɛlɛ f'u ninakili laban u t'a dabila. DIRPA ɲɛmaa ye nin de fɔ ka d'a kan ko faamaw ka baara ye min ye o de ye ka jamana lakana. Ko wa a b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Mali bɔra yɔrɔ jan dɛ. Ko Mali bɔra yɔrɔ jan ko nin y'a san 10 ye nin kɛlɛ in talen don ka Mali sɛgɛrɛ. Ko san 10 diɲɛmaaw nana yan nɔ walasa k'a fɔ k'u bɛ Mali dɛmɛ ka Mali basigi ko nka k'u ma se k'a kɛ. Ko Mali finitigilakaw bi k'olu yɛrɛ de ko k'u bɛ wuli k'u ɲɛsin nin banbanci kulu ninnu ma minnu yɛrɛ ni jamana kelen t'u la bɔyɔrɔ kelen t'u la. Banbanci kulu mɔgɔ ninnu yɛrɛ u bɔlen don diɲɛ yɔrɔ bɛɛ de la. Terroristes internationaux a ka kuma hukumu kɔnɔna la a y'o de fɔ ko k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana bɔ a cogoya la. Ko o dun ko faamaw tɛ n'u kɔ segin ko faamaw bɛ n'u ka baara kɛ fo u se dan. Ko ka d'a kan o de y'u ka laɲini ye. Colonel major Danbele a ye nin fɔ nin kumaɲɔgɔnya in hukumu kɔnɔna la min dira jamana jabaranisoba kan n'o ye ORTM ye. Ko a b'a yira fɛnɛ a ka kuma kɔnɔna la fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw kan ka min faamuya ko kunnafoni di yɔrɔ dɔw de bɛ yen olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka kunnafoniw di walasa ka Mali lagosi walima ka Mali finitigilakaw yɛrɛ lagosi. Mali finitigilaka minnu nin y'a san 10 ye diɲɛma nana an fɛ k'u bɛna jamana basigi u ma se k'a kɛ nka nin y'a san 2 san 3 ye Mali finitigilakaw de wulila k'u ɲɛsin kɛlɛ in ma walasa ka se ka dankari kɛ banbanci kulu ninnu na wa o hukumu kɔnɔna yɛrɛ la u bɛ k'u seko kɛ baara in na kosɛbɛ. A y'a yira fɛnɛ nin baara in ni kunnafoni di hukumu kɔnɔna la ko kabini faamaw ye nin wulikajɔ baara in daminɛ
ko dugudenw fɛnɛ b'u seko kɛ ka d'a kan u bɛ ka kunnafoni di faamaw ma Bamancikulu ka taa ni ka segin baaraw la. Olu bɛ k'o kunnafoni di faamaw ma ko ani fɛnɛ kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ Bamancikulu ninnu bolo ko wa ko faamaw yɛrɛ fɛnɛ cɛsirilen don hali bi walasa ka ni Bamancikulu ninnu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na jamana bɛ se ka basigi. Ni kunnafoni hali bi ani kunnafoni gafe min kun don o ye le soir ye aw bonya b'a la. Le soir kɔfɛ an bɛna kunnafoni gafe min ta o ye Nouvelle Horizon. Nouvelle Horizon ale fɛnɛ kumana nin babu kelen kan n'o ye nin kɛlɛ min tara ka Mali finitigilakaw sɛgɛrɛ Banbancimaw fɛ Tinzawatène. I n'a fɔ an y'a yira la cogo min na kunnafoni kun fɔlɔ ninnu na a kɛra faamaw ka baara de senfɛ min daminɛna k'a bɛ juillet kalo tile 19 ko ka fara o kunnafoni ninnu kan ani jamana mɔgɔw yɛrɛ ye kunnafoni min di a ko kan ko kunnafoni wɛrɛw dun yera ko in na dɛ. Nouvelle Horizon mɔgɔw yɛrɛ ko k'olu ye kunnafoni sɔrɔ olu ye kunnafoni fara fara ɲɔgɔn kan ko wa ko kunnafoni ninnu bɛ olu ka lasɔmi dɔ de yira n'o ye ko Bamancimaw wulila ka fara ɲɔgɔn kan de. U fɛnɛ ye kulu de kɛ u fɛnɛ kɛra jɛkulu de u kulu caman camanw bɛ yen nka walasa ka se ka nin baara in kɛ sɔmi kun kɛlen don la ko Bamancikulu kelen ma nin kɛ faamaw la ko olu ka kunnafoniw fara faralen ɲɔgɔn kan u y'a ye k'a fɔ ko o de don Bamancikulu wulila ka fara fara ɲɔgɔn kan de o Bamancikulu ninnu na ko mɔgɔw b'a la minnu kun y'u bolo bila kɛlɛban sɛbɛn na n'u b'a fɔ a ma ko accord issu du processus d'Alger. Kɛlɛban sɛbɛn min ni a koɲɛw kun kɛra Algerikaw fɛ yen mɔgɔw b'o la minnu kun y'u bolo nɔ bila o la ka fara o mɔgɔ ninnu kan k'u ye dɛmɛ sɔrɔ fɛnɛ ka bɔ Bamancikulu la a bɛ fɔ min ma ko soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye GESIM ye ni ale ye Al-Qaïda bolo fara dɔ ye ka bɔ Maghreb n'ale ye Al-Qaïda bolo fara dɔ ye Maghreb o Maghreb Islamique AQMI o kulu ninnu o kulu fɛnɛ kun b'a la olu fɛnɛ ka mɔgɔw kun b'a la k'u ka kunnafoni baara ninnu kɔnɔna la u y'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko Bamancikulu minnu filɛ nin ye ko dɔ de farala u hakɛ kan walasa ka nin wale in ta ka faamaw sɛgɛrɛ ko wa a kɛlɛ kɔnɔna la ko kɛlɛkɛminɛn girimanw de kun b'u bolo a bɛ fɔ minnu ma ko arme lourde ko droniw b'a la ani bolimafɛn baaratulen ka bolimafɛn jɔ nka mugu pɛrɛ ta bɛ se ka k'a la fɛn tiɲɛ ta bɛ se ka k'a la n'i surunyana walima n'i sera ma a bɛ se ka kɛ kasara ye ko o de yɛrɛ kɛra sababu ye min ye a to faamaw fanfɛla la mɔgɔw ni tora a la Bamancikulu n'u ye weleweleda de kɛ ka fara fara ɲɔgɔn kan ka nin bɛnbɛnbɛn in kɛ faamaw k'a kɛ ka faamaw sɛgɛrɛ ko min ye GESIM ye ko ale sen don nin ko in na o bɛ jateminɛ mun fɛ ko kɛlɛ bannen kɔfɛ ko mɔgɔ minnu filɛ n'u kun y'u bolonɔ bila ni kɛlɛban sɛbɛn kɔrɔ in na k'olu y'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛ nin ko in na dɛ k'olu sen tɛ ko in na a fɔra k'u sen b'a la GESIM mɔgɔ a fɔra k'u sen b'a la nka kɛlɛ bannen kɔfɛ k'u ye kunnafoni dɔ lase k'a fɔ ko ayi k'olu sen tɛ ko in na dɛ ko k'a sɔrɔ k'u sen bɛ ko in na siga t'a la ka d'a kan ja dɔ bɛ yen o ja ye sanga dama damani ye Nouvelle Horizon mɔgɔw ko k'olu ye ja in sɔrɔ ko n'i ye ja in yɛrɛ lajɛ ko kulu min fɛnɛ bɛ yen Bamancikulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko JINIM ko kɛlɛkɛcɛw b'a la n'o ye Yad Agali ka mɔgɔw ye a n'a nɔfɛ mɔgɔw k'a ni dɔ fɛnɛ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Emir Sedan Aghita olu fɛnɛ kofɔra a ko la ko ka fara nin kunnafoni ninnu kan ko kunnafoni yɛrɛ dɔ fɛnɛ bɔra yɔrɔ dɔ la kunnafoni suguya dɔ o bɔra yɔrɔ dɔ la n'o ye mɔgɔ yɔrɔ la n'o ye Andri Yusov ye ale ye
Ukraine na kunnafoni di ko u ka kɛlɛkɛ ko okumu kɔnɔna la ale y'o kunnafoni lasela ye Andriy Yusov ko porte-parole de la direction générale du renseignement militaire ukrainien ko o fɛnɛ kunnafoni dɔ fɛnɛ lasera kunnafoni min okumu kɔnɔna la o fɛnɛ ye kuma dɔ fɔ ko rebelle minnu bamanci minnu filɛ nin ye maa murutilen bamanci marifatigi kulu minnu filɛ nin ye ko u ye kunnafoni de sɔrɔ kunnafoni minnu kɛra sababu ye u ka se ka nin kɛlɛ in kɛ ko kɛlɛ in k'u y'a ta k'a ɲɛsin olu ka kunnafoni o y'a yira k'a fɔ de k'olu ye kɛlɛ in ta k'a ɲɛsin Rusiw de ma ka d'a kan a fɔra ko faamaw ni Rusiw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fɛnɛ ko k'olu ye kunnafoni ta k'a di bamancimaw ma walasa Rusi minnu bɛ yen nɔ ko ka nin Rusi ninnu de kɛlɛ ka d'a kan Ukraine fɛnɛ ni Rusi kun karilen bɛ ɲɔgɔn na donc k'olu fɛnɛ nana Rusi minnu bɛ Mali la yan olu kɛlɛ yan nɔ ko o de la u ye nin kunnafoni di bamancima ninnu ma ko k'u tɛna kunnafoni wɛrɛ di ka fara nin kan nin wagati in kɔnɔna la ko nka ko mɔgɔw k'u hakili to a la ko nin ko in ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛna kɛ don nataw la a ye nin de fɔ a ka laseli la ko fɛn wɛrɛw bɛ yen min bɛ sɛbɛntiyali kɛ k'a yira k'a fɔ ko Ukrainiens u ka kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ u b'a fɔ minnu ma ko commando ko olu tun bɛ bamancikulu ninnu cɛla walasa ka dɛmɛ don u ma ko tɛ bali mɔgɔ la ko ka d'a kan ko n'i yɛrɛ ye kunnafoniw jateminɛ ko kunnafoni gafe dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Kyiv Post ko o tun y'a yira k'a fɔ u ka fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ma ko GUR ko o tun ye kɛlɛcɛ dɔw ci wagati tɛmɛnenw na Siri ani Sudan ko walasa Rusi minnu fɛnɛ tun bɛ o kɛlɛkɛ yɔrɔ ninnu na nin jamana fila na Siri ani Sudan ka taa olu kɛlɛ ko ani fɛnɛ ko nin kunnafoni yɛrɛ k'a tɔ bɛ sɛbɛntiya Amɛrikɛnw ka kunnafoni soba fɛ n'o ye CNN ye ko CNN min yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Ukrainiens ka kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ko olu ye kɛlɛ dɔw kɛ ni drone ye ka o kɛra Khartoum ko kun kɛra septembre kalo la san 2023 ni lakanako nasira okumu kɔnɔna la hali bi an ye nin kunnafoni fɛnɛ tɔmɔ ka bɔ nin kunnafoni gafe kɔnɔ n'o ye Nouvelle Horizon aw bonya b'a la. Nouvelle Horizon kɔfɛ an bɛna taa ni kunnafoni gafe min ye o ye les échos ni lakanako nasira kan politikimaw kumana o politikimaw kulu caman kumana a dɔ ye ADEMA PSG mɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko Mali ka nin kɛlɛ in na n'o ye bamancimaw kɛlɛli ye k'olu bɛ welewele kɛ k'a lase diɲɛmaa ma Mali baaraɲɔgɔn jɛlen minnu bɛ yen ko partenaire sincère Mali baaraɲɔgɔn jɛlen minnu bɛ yen k'u ka wuli ka dɛmɛ don Mali ma nin ko in na walasa ka dankarikɛ bamancimaw la a kɛra kunnafoni nasira fɛ min bɔra tarata don ADEMA PSG k'a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma u ka cɛsiri an'u ka yɛrɛ di jamana ma walasa ka jamana basigi ko fɛn minnu kɛlen filɛ nin ye Tiza Wanten ko bɛ hakilinajigi kɛ an ka finitigilakaw ka don o don yɛrɛ di ma nin di ma walasa min ye fasodenw ye olu bɛ se ka lakana cogo min na ADEMA mɔgɔw ko k'olu bɛ hakilina wele kɛ ka ɲɛsin jamana mɔgɔw ma walasa u ka bɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin ko in okumu kɔnɔna la ko fɛn minnu ye danfaraw ye u ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko nasiraw fɛ k'o bɛɛ kɔfɛ ko jamanaden bɛɛ kan ka wuli min ye Mali finitigilakaw ye ka dɛmɛ don u ma u ka nin baara in okumu kɔnɔna la n'o tɛ dɔwɛrɛ ka jamana basigi u bɛ ka baara min kɛ u ni sara de la an ye nin kunnafoni ta ka bɔ gafe kɔnɔ n'o ye les échos ye aw bonya b'a la. Gafew wagati kɛcogoya kama kunnafoni gafew daminɛ la an kun ye kuma dɔ fɔ
kun yɛrɛ y'a to bi an de bɛ kɛnɛ kɔnɔ walasa ka kunnafoni lase aw ma n'o ye journée internationale de la femme africaine ye yan'an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna la an bɛna dakuruɲɛ dama dama di o kan farafinna musow tɔgɔladonba diɲɛ kɔnɔ minisiriso min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don muso den ani denbaya ka koɲɛw ma AES ani Guinée Conakry olu welela a kɛnɛ hukumu kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni nin donba in baaraw ye n'u b'a fɔ ma JIFA journée internationale de la femme africaine Mali kɔnɔna la yan wagati min don min ni hakilinajigi bɛ k'a la juillet kalo tile 31 bɛ san o san ko kulu min sigira sen kan walasa ka baaraw labɛn n'o ɲɛmaya dilen don minisiriso chef de cabinet yɛrɛ ma minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don muso den ani denbaya ka kow ma ko olu kun ye kunnafoni dilaw wele o kɛra juillet kalo tile 29 san 2024 o kɛra minisiriso in yɛrɛ kɔnɔna la yɔrɔ min na u bɛ kunnafoni di kɛ n'o y'u ka salle de conférence ye o laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de kun ye ka kuma fɛnw kan u bɛ ka labɛn minnu kɛ nin donba in hukumu kɔnɔna la ko kɛnɛ in yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔ caman kun bɛ yen ni o dɔ ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don musow den ani denbaya ka koɲɛw ma minisiri yɛrɛ Dr Kulibali Mariam Mayiga ani jamana ɲɛma ani a ka minisiriso ɲɛma caman ko ɲina baara in hukumu kɔnɔna la ko a ɲɛmaya bɛna di jamana marabagajɛkulu ɲɛma de ma n'o ye Dr Shogel Kokala Mayiga ye n'ale ye chef de gouvernement jamana marabagajɛkulu ɲɛma. Nin kunnafoni e ko an tɛna nin de kɛ ka dansigi kɛ bi kunnafoni gafew kɛnɛ la kunnafoni gafe kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a fɔ ten ka d'a kan don tɔw la Amadu Jalo de bɛ kɛ yan nka bi an de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la an seko ni an y'o kɛ an ma se ka kɛ i n'a fɔ karamɔgɔ Jalo nka an sera ka min kɛ o de ye nin ye aw ni ce aw ka filɛli ani lamɛnni la an b'a fɔ bonne fête an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin farafinna muso bɛɛ ma u ka cɛsiri la u ka cɛsiri baaraw la farafinna bɛɛ fɛn fɛn tulo b'an na nin waati la fɛn fɛn ɲɛ b'an na bonne journée de la panafricaine journée internationale de la femme africaine farafinna musow ka don b'a diɲɛ kɔnɔ ala ka tile hɛrɛ d'an bɛɛ ma.